لا إله إلا الله. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فاتقوا الله أيها المؤمنون، وحذروا من أياد المبتدأات التي كثرت في هذا الزمان من عيد الميلاد وعيد كريسمس وعيد الأم وعيد الحب وعيد السليم وغيرها. لألتنو مساميني أيانك مانتوم بكاسو هيرا ماي مانتوم منو بورانيا كنو manton nana diyan kono jamakulu bora diyan kono ala ye tilen ka mantore fasamantiya ka tema beka mbe ala tanuka ambe sharia ma site minni bato tiala makka kani ala kere fewte je nyogonte ala ambe sharia muhammad wala ka jondo ala ka tide do kisini nema baka ana ka dunka wana ka sebau ala ku kisi min ka japosobe no temena ka boye ayesira ala nye mu'minu aka yire kolochi bidiya fetu munu nu chayara anka watina nu ma ko no beli uba ko sanyere ma feti uba ko quran feti idile hubbe idile ummi ni bebe nasaro ko ani nuru na ndokono feti ye bidiya fetu ye kafiri fetu silama ya ro kolosuma akado silama ko awde kapone tinya hada maden tobe ala ko qur'ana kono wala laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun ala ko silamau ne ala ya kitabu jigi auka kitabu minna ka korota bala kitabu minna ka hakili jigi bala afala taqilun ya law ta hakili sur harfi laqad anzalna ilaykum kitaba fihi dhikrukum afala taqilun an ka qur'ana min fulani ne hakili jigin dande bala an ka qur'ana min fulani ne korotoli dande do silama manto ye ni qur'ana be min bolo e man ka nyabo mo wore be mo de kan ka nyabo e fe ka fari kai ka kola mi e man ka fara mo ka kola no temna ka boy silamo aka do silama kele dala yitu kun kono ikalli mananaye ko yahudiya munu ni nasara munu be diyan kono ci sa ko be kafiri fonni kam islaman ni nafulo ikadan ni nafulo ikalli manan ni nyefolo ni dankana ka soro yolo ko yahudiya ni nasara be kafiri ala da yu kafiriya ala ko qur'ana kono laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa masih ibn maryam ala ko mo kafirira mo munun ko isa ya ala de munun ko isa maryama denke isa ala do ala ko kafirira qur'ana ko suratul maida wa qala ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna allaha salisu salasat ala ko mo kafirira mo munun ko ala wiye sabade ala ire de sabanai nasara krejo ko maryama yala de isa ala de ala panay ala de ko ala wiye sabade ala ko kafirira ala tumbu ka kafiriya ko ni yoro bela kalina kale
aya wore kono luina alladhina kafaru min bani israila ala lisani dauda wa isa ibn maryam ala kunne ala ye mogo ke kuma bon kan nema da mogo munun kafira bani israila kawla nyu daga dauda neka ani isa neka ni aya fanala bani israila kaw yahudani nasara la yuka kafira ko وقال تعالى إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في النار جهنم ألكم هم كافرين على كتاب دمكولا عن المشركون وبين جهنم تسمى دلا عليك كافرين فني آية فنلا ألكم قرآن كنو وقالت اليهود وجير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله yahudiyo ko ko ujeri ala dende nasaro ko isa ala dende mbalmo mugo min ko ala yere jigina ala yere wolo la ko dembe ala bolo no ma ke kafiri jombe ke kafiri donc yahudani nasara ka kafiri ko le qur'ana kono ka qur'ana aya kata ni ala bi yahudani nasara ka kafiri ko jide kono ko wallazi nafsu muhammad bi yadihi لا يسمع بي من هذه الأمة لا يسمع بأحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت لم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار رواه مسلم كيلكم كلنا نمسا محمد نبي مسا من بلو مغو ني سلام من طلبا ni jama kulu laba ni manto laba mi betu ko koloka mugo ni yenne ka cide ka kibariya me o ko fe isara ka soro ne cira ni minye imali mana naye ibe ke tasma tunke donc cide ka kuma bala yahudani nasara kafiriye qur'ana bale bala yahudani nasara kafiriye ko silama ka danni na kuro silama ni ma ce ka danni na ku yahudani nasarai kafiriye qur'ana aya ko fe jide karsa salen ko fe ede kafiriye sisa parce que ala de kalon tigaya ye jide de kalon tigaya ede kafiriye har ni be sal ni be so donc silama kan ni do ko jamana in kono har be silama man ni do de har be ni kali de be ni jamana kono ko yahudai kafiri dewa ko krije kafiri dewa yana ube ka qur'ana yere ne ta do yana te qur'ana yere kala de ubata kala ubata do de ba a qur'ana filibin na kosobe tawo yahudani nasara ka kafiri a wota make ka mu mo sukuna mo shikalen bola ye kafiri de ede ala ka don tiga saka jide ka don tiga nan gora o yoro la ka do qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين ألكم مؤمنون سلامو مؤمنون أقول يهودان النصارى أكلوا من أبوكم جنوين أكلوا أو تسكن كنوا وكفيتوا كسلموا فلان أكنا فروك ولا أكلوا من أبوكم بيسجوين kanu ka faruka ka kola yahudani nasara ulu yirede nyugo bisi nyugo ye awala ko mugo ni de yahudani nasara de minaki kwije nyugo ye ko kanu dusu kun kono ka faruka o ka kola awa ala ko ulu de kaba fa innahu minhum ako ibe konte yahudani nasara de la e piye to nyali kala de inna allaha la yahdi al-qawma az-zalimin mo munu je to nyali kilaw ya ala kanda donc yahudani nasara ka sallunu ka fetu aya yira koroso ala ko qur'ana aya wurena wa qala ta'ala wa lan tarda anka al-yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwa al-huda wa lan tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm fama laka min allahi min wali wa la nasir ala ko ka qur'ana bayin kono ako ciide ma ko yahudani nasara tejje mai abada inu tebbe abada fonno faradu ko kadina la yahudani nasara be kalomi nade nima fara o ka odela inu tebbe abada ala yore ko ciide
o ye ciden yɛrɛ janka ciden ka manto yahude ni nasaraw n'u tɛ se ka bɛn abada an n'u tɛ se ka jɛ abada u tɛ se ka jɛ aw kɔrɔ abada fo n'a fara dogo kan nkalon ye ala ko ni tuguru kɔ n'u y'u kan ni dungo bato dumuni nalen kɔfɛ i ma ka bɔ yahudiya kafiri nasara kafiri kana fara ka ka kow la ala k'o nalen kɔfɛ u ma ni mɔgɔ mɔgɔ tuguru kɔ ni ne ala y'i mina don o don bisi ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ i bolo n'i bi ka ko bisi o la ni ne ala tɛ dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ i bolo min b'i dɛmɛ fɛn bɔ ne ala bolo ni ne ala yɛrɛ tɛ donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ silamɛw aw de bɛ yahudiya fɛ aw de bɛ nasaraw nɔfɛ olu tɛ aw fɛ u ta ka kɔ la ala y'o fɔ aw yɛrɛ kɔnɔ ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli ala ko he aw silamɛw filɛ dɛ a ko aw de bɛ yahudiya ni nasara fɛ yahudiya ni nasara tɛ aw fɛ aw de b'u kanu aw de bɛ fara u ka kow la ko a ka kow ɲaga u ye olu t'aw fɛ k'a sɔrɔ aw de limana ni kitabu bɛɛ ala ye kitabu jigi silamɛya limana n'a bɛɛ silamɛ limana n'a bɛɛ aw limana ni injila ye aw limana ni tawureta ye aw limana ni kurana ye ala ye mun yira sisan ala y'a yira de yahudiyaw de kan ka aw ɲini ka fara aw kan k'aw jɛ ɲini k'aw ɲaga mɛ aw man ka yahudiya ɲaga parce que aw ka kitabu fili yahudiya banna ma aw ka kitabu fili kurana nasaraw banna ma aw ka ciden yahudiya ni nasara banna ma mɛ aw sɔnna yahudiyaw ka kitabu digilenw ma a sɔnna n'a ye a jɛna n'a ye yahudiyaw ka cidenw ye nasaraw ka ciden aw jɛna n'a ye olu bannaw ka kurana ma u bannaw ka ciden ma mun n'aw bɛ tugu olu kɔ dɛ o de y'a to ala ko ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi aw silamɛw de b'u fɛ olu t'aw fɛ aw limana ni kitabu bɛɛ olu de kan ka aw kan ka fara aw kan a ka kow la mɛ olu m'o kɛ olu min ko mun tɛ a ka kitabu fɛ an ma sɔn a ka kitabu ma an ma sɔn a ka ciden ma aw farala olu kan la hawla wala quwwata illa billah nin ye jalagili ye ni ala yɛrɛ y'a ɲɛsin silama juguw ma silama minnu bɛ fara u kan ni ye nin fɔ ko tarantiye minnu filɛ nin ye k'u fɛtili ye haramu de silama dɔ b'o kanto ko tarantiye haramu yɔrɔ ye la hawla wala quwwata illa billah a dɔw b'a fɔ ko anw ma tarantiye kɛ ko fɛti in kama anw y'a kɛ laada de dɔrɔn ou bien anw y'a kɛ sanyɛlɛma de kama dɔrɔn silama a dɔn fɛti bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛtiw tɛ laadana ko ye dɛ fɛtiw ye bato ko de fɛtiw ye bato ko de u tɛ se ka kɛ laadana ko ye anasi ka hadisa nana ni anasi qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata wa lahum yawmayn yal'abuna fihima qala ma hajan yawmani qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliyyah qala sallallahu alaihi wasallam inna allaha qad abdalakum khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr rawahu muslim kayira feti ko kella dana koye feti koye bato de cide sallallahu alaihi wasallam anashi ko cide nade madina aya soro madina kan don fula ku boro betrun ke ko don fula da sanjele masajila cide ko madina kan ma ko ni don fula ye don duma yede a ko nunu ye don fula de islamiya ma don madina la ya ambe ni don fula betrun ke ken ko betrun ke fula sanjele masajila de kambe jahiliya la silamiya mana ni je don fula de sanjele ma nu sera ambe tilunke ke fula awatide ko yen ni don fula aya koy ala yen ni don fula fale awma don fula ye wuraye min kawsan ni don fula ye salliba do ani sallici feti ko tella dana ko de tarantie se ko sanjele ma de tarantie de bato de re de dina de do bolo bato de bolo sanjele ma ko te koy bato de nunu nye ate daga ko ka faro ka wala ka bato la e fi bato min do silamu ko yere korosi mo wo farlan nasara ka tarantie feti la be mushriki ya barala abe ko mi faradu ka mushriki ya teli de la ka faruka alaka den soro fetila parce que an kule ka ko aya ko suratul tauba wa qalat an-nasara
isai ala dende ko nu ko tarante ko isa ka wololi feti de saw ulu fana ko ala de isa wolo ko kore munye ete ala yere ka den soro feti de la sisa ka ko ala yere den soro de yebo de ka feti la kile afrana ala ko qur'ana kono lagari kafara ladina qalu inna la salisu salasa nasaro bolo yoro do la fana ko isa ala de ko nungo ugo o isa soro ni feti la sanjele ma feti la ete ala feti de lawa ulu ko wa ka ala de isa ko o wala ni feti e fara luka wala e fana be ala feti de bin ala e fana ya yira ko isa ala ye o mushriki ya men bu bolo fulan ka ya men bu bolo e fana fara luka wala i fana be ala ka ala ya feti de yaw silama ko yire ko sile o de yati bul khaymu jawji ko akan kitabu kono hakamu ahadu jimma akon mugo nasaru ka taranje min fulani kan sanjele ma min fulani ne ni yu sabbe ku bona ne akoy kan misaliya be komi ni mugo min ye sujudu bi quraye ni yafo ni mugo min kono qura nasaru ka qura ni ye sujudu bi hoye shika bi ka kafiri alawa shika tika kafiri ni ka mushriki ala awa ko mugo hari kan nasaraw fo ka sallila de akoy misaliya be ko ni mugo mi nye sujudu bi qur'anye sujudi ko be ni so jara kafo akoy misaliya be ko mo ko de haramula ako kan nasaraw sabbe sa ko fo ka fetila akan juguni ni mugo ye dolomi ikan ni so jara ko kafo akan juguni mugo ye jene yake ni so jara akoro kafo aka jugunoye silama ki yero kono sida e fitaranje min fulani nye ko isa wololi feti ko ala kan nabi mado ka wololi fetiran ko ke jonya ko wiye shekh sira bun taymiya ko aka kitabu kono al jawabu sahih liman badala dinul masih akon nasaru fule ka sallim min ke kata tile ko yorola ani nasaru fule ku ka sun chogo min ke ani nasaru fule ka wa ka quran ka feti min ke anin nasara kule ka tarante mi feti akon nunun te isa ka dinala munu ye isa ka dina fale ulu doye nunun do isa ka dinala isa ka dina do te tarante bun khayu te mamin ye bun te mi ko fa ka kitabu kun al jawabu sahih liman badala dinul masih tarante te isa ka dinala iye wa tarante di isa ka dina fale de munu ye isa ka dina fale ulu de tarante do isa ka dina la isa ka bato te tarante ka dina te kalon da ku bolo fili do ku bolo mushrika do ku bolo kafiriya do ku bolo awace daga silama shi kan faruka kula anya ko ya kateme aka nu deme ni dumuni tobiye aka nu deme ka faruka aka nu deme ni bushi meneniye aka nu deme mina min kere kira do ka tarante feti da ko teruma aka nu deme ni oye aka nu deme ni nyogon foye aka nu deme ni kadodiye ka kadodin nasarama ni feti la haramu do silamiya sare la to ne ka ba mo nyogon so sala me uluka kadodi ema min te kantigali fenye min te tu fenye comme a wori lama do ne ka ba yo nyogon so so minanila ولكن السلامة أسلم ولكن السلامة أسلم كسي وده كسي لدو ده هاري وكافن دي اما دي وري لما ده ويكا ساقي كاباما وده كسي لدو وده كسي لدو كسي فرقلما وده كسي لدو يكتا يكا دينما أتندغان كفوي من أولا أتندغان كفوي دوما نو يدومونو دمني دي أوما نفتي نيني ترانجي ده كما أيوكا دومونو ساقوما نيا دو يحرمو دو iye alaka den soro feti dumuni do iye alaka ala ya hada madon goro isaka ala ya feti dumuni yodo ko isai ala do bode feti la ko isai ala den de ala yere de wolo la bode feti la yode dumuni do ini so jara no de we haramu de wora to kunu siminu kaka kitabu kono majmu fatawa akota haniyatul kufar bi idi krismisi wa ghayrihim min ayyadihim haram bi ittifaq ulama akon min yakan nasarau fo ani nasarau kan yogon fo o kan no be li fetila o be tranche fetila o be fenwo fenye aw khairihim min ayyadihim diniya fenwo fenye o kan badono ka dina galon dina ka fetiye kan nasarau fo da kan yogon fo da
ako ye haramu de doni ke ba be de benuka bil ittifaq no ko doni ke ba an kan jamano ka dajali no made jahili dama ko wudu ye doni ke ba we kata fendo dina ko min te dina kono an kan to made an kan be doni ke ba yuma muno timena kata sebe wala tabinau cide nyere sheria ke jama kulu sabab minye kulu de kausa de kan manton beye ulu jama kulu sabab benna da ko kan nasara ni nasara kan jugo fondi feti la ko haramudo jama kulu sabab benna ka ko haramudo inu kan dumuni jinno ma haramudo wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kan nyugo debe junubuni yada akana nyugo de maka wani fetu ye junubuni yada de silamo ku yere polos awa jamana en kono ba ko ewa keme ko bi kono to juru ye silamo mbali mo shemi juhun ka shebe be pa ko mo ko duru de krece ni mo wore yara mo ko duru de dugu shebe sawa ni dugu shebe be pa mo ko duru de go be sawa ebe she sami mfule ninye do kono nu kanto ne ko ni te fetare ko si ne ko ni te faruka bede kono me le ni ne be dumuni de tuwi dori ne wa dumuni yuma ni ka de baya badu o yere de feti ni nyebe nasaro ka feti min mfule ninye sila majuma katte me ka ko mi dum to akatte me ka ko mi dum to kana foide kala kana muguma shika da ka feti te bo sajele ma abu sajele muramena en ko Umar ibn Khattab tilela aba Musa al-Asari aya sura be Iran Umar ka gouverneur de ayelle tirci Umar ma akoy kan le tiru dobe na madati tula Umar ye silamo fara jogon ka ko an kaddati do dila tarihu do dila silamo ye nan banka jate tabula je bo fara le jogon ka do ko an kaddate ta furshon ka jate la Umar ko do ye kafiru da an tan ka ko tabula do ko ka jate ta wurume ka jate la ko ye kafiru de an tan ka kota kafirila awa do ko ka jate ta tide ngololila do ko yan ka jate ta tide awa a tide doma min yi Umaru yere ani Usmana ani Ali ibn Abi Talib udu sabat tarabbiya ka ko ka jate ta hijira Umaru ko pasuke hijira da yaci yani galo ko do an ka jate ta hijira uyo silamu ka sajele ma uya jate ta hijira ko be ko ambe kalo jumanke an ka yawa sanjele makalo foloye do ko an ka ke sungaloye do ko an ka ke rabil awwal jide bangira odela do ko ayi an ka ke salli bakaloye be na ka ayi ko an ka ke muharrami kaloye ni salli bakalo timina kalo min be jo u be no fana ko u ka sanjele masilamo ka sanjele makalo folo ka ke waye parce que basoro hiju don ora hiju la islamia ka jonse do kera horma kalu de fana ni islamo ka kalu kuro na ke horma kalu o belo fana la ka ko chogola o maso furse utama o maso rume utama donc ka sanjele maten ni nasara de ka sanjele mado au ka sanjele manafula kalu nani na de ko aka sanjele maten ni hara yire ka sanjele maslamia sharia amma da makan kan ni sonja da ko sanjele mana jankon nasarau ta danko kafiruta alaka hakli mandi mali islamam made jamana in ka islamiyya corona fili la bade corona fili bade jamana in ka islamai ko ni jamana e doni jamana de ko jamana e islama jamana koro de ko jamana e islama jamana de ko mali be fen kalama me mali yende ben ni transition ni fetu kafiru fetu mali yende chesiri landa katema nyanka jamana be har karce jamanu yere te wallin tarance ke to mi de malew ba ke katte bi wodeka me shi min do nasla ba don kunna din tarance la sugu inala de ba tando tire kono ko dana dawul wasilatan wal mawsulata wa fi riwayati dana dal wasilatan wal mutawassilatan tire ko muso ni e yere de be me shi sori kunna ube ni mu wore de ba sori kunna be dangaleno eni be mesi sori kuna dangalendo nimba sori kuna dangalendo iba nyini mife kana mesi sori kuna dangalendo iba nyini mife ko kana mesi sori kuna dangalendo ni jamana fara mo dangale jamana o jamana be kisi fitina chogoni o jamana be kisi balawiye chogoni la hawla wala quwwata illa billah baraka
بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: لتتبعن السنن من كان قبلكم سبرا بالسبر وجراء بالجراء حتى إذا سلكوا في جهر الدب لسلكتموه، وفي رواية حتى دخلوا في جهر الدب لدخلتموه. قالوا اليهود والنصارى، قال فمن؟ بل موجود صلى الله عليه وسلم حديثا نونا بخاري مسلم don la jide ko seba ma ko abena to mo ka sirako mo munun temina unye abena to ka sirako nu ye sibrinya keleke yoro ma be sibrinya keleke nu ye nyongonya ke abe nyongonya ke har mu don na kori jinga ko na be to ko be sebo ko ye yahuda ni nasara sawa jide ko nu ulu te jongo jide nya niu hadisa info domi ani bikajade ni be jide ka jide nya de irana ka wala de ka jide do ma yan to ne hawa in huwa illa wahyuha ate kuma nan bi abe be mo be ko wahudo na be ciya awa jide ni kuma min fa ba ko don mi harata mo sete mi hadisai be an ka wati da yahuda ni nasara su ruko kuma kau anyu ladde ko kuma tobola anyu ladde ko kafiri don tobola anyu ladde ko kapato tobola anyu ladde ko kaduni tobola jide ko sibrinya kare ne ngoni ngo hari no do na ko dinga ko na be dum no silama ko o de la sisa ko ri dinga fora monna ko ri dinga adibilende do akorolendo annogolendo akasabole awa yahudani nasara fanaka siran munu fulen ne siran nogole siran tibilew siran kasabole siran korole dama sede do misaliya de do ko ri dinga be da halamin na ni tibi balade ni nogo balade ni kasabalade yahudani nasara ka taburo yahudi taburo tibilew taburo nogole taburo kasabole awa ko bina tuko har mu do na ko ri dinga kuna be do no be awa silama ko de la bi kataw ka so masri ko taranti petaro be ko si silama ko mo so de beta petare nyu kana na jamana ko no ka fere mo ba mina na kire ni taranti fetili de ko mo sa taro ta ko fere yen na ko haramale mina na ko haramu ya le ya mina so so li tenu na tun ko no nyu ko jawte sira ko amma ko dajjali to ni ke bawo de ali ay matil mutillin an kan to made nyema fililew do wato da abwabi jahannama mani ajaba mu le gadabu fihi ci de nyen nunu ka kofo ako wole ni kraw be be jahannama tinga dade o be mo wole katammin na niyu jabi do be fili jahannama tinga kono mo ba ko fo te transela de ay panka ka putide isaka wole ne do wato da abwabi jahannama wole ni kraw be jahannama dade wajalina ma yimmata yidmuna ila nar ala ko ne ala yennunun ke nyemu de be mo wele kata tasuma de ma ciden ko inna aqwa kuma aqaba la ummata la yimmatil mudillina akum be siram man to ni mo sugo mono man nyema filile awan ka jamana faro nyema filile de la tete ye mawdudo ciden ka mawdu sori dina kuna tada uba ka taranche fana ku bola daga har kerece nyuma yere bolo taranche te isa kadina har kerece nyuma kerece mun buka kerece nya yere nyedo isa taranche te isa kadina doye fulan ka fuya mushrikiya esila batobe no le dalaga ala den soro feti isa ka ala nya feti esila mato ibe jate wajuru kilaye obe de ladaga esila masuku jumaye ye doni ke basuku jumaye tajali tallu mudillu ene to ko tajali ko filipanti abe mo fili
alakan kisu torma de be jahannaba dadela jamana ka silama nyemo fana de be fara jogon ka ko sanyele ma ko be yele pale da ko be ta e wa jamana kuntigi ko ngure ka ko ye bul khaymu ya ko ka kitabu kono ahkamu ahli jimma akom mo ni yin nasara funina ube itara mo wore sabbe ni na kadiso diana ko sanyele mana akoy misali ya be ko ni mo mi yesuduri ke kuray ni tarako hari silamu nyemo de bake hari ni kala bago de bake ye filibanti ya ko ke ye haramu ke aten kali mo sika nyogo fo ni trantela anga sanjere matemena anga president fole aya yele makake silamu ka sanjere man na be saka president fo ko sanjere man aya yele makake silamu ka sanjere man tay men nim ko ni haramu de ye abi haramu la be filibanti yala nyambo kala bawo fana munu budda be kata sunnama aw fana be wajuri ke mimbaruka ni do na mo sikki kono be ni 30 fetil haramu de tiyaro akan ka ko me munna fana ba kan madrasa privo bila munna madrasa utikala munna ta nyira sasewa jamana nyemama ka ko salli mi fule mi nyanka fetite ayi je an ko ka ya fama an kan ka kanake ube madrasa privé juma be ni ka kala de untara kala joro le ni gouvernement taro fo ay kada ke ni gouvernement tara mo mi bo o fana kuma wure mi aw yere kam madrasa be datura kala be bilala aw be wajuri la ko tarati ya haramu ya da fetile ya haramu do ke aw yere de ba ko man ta sabba be ba ko ko minu tiya do ke tiren ko ni yemu mo la daga ya bon ko ye yoye me de karam mo yere ko daw tanke yere ka kalam bilala de yere fana kira man tasabbaha bi ghawm fa wa minhum fana be ni hadisa do mun ne be kala ibila ci yaro kurba yoro mun ne kurona man tay na ka sefo to kulula uru fule ko ye me aw yere ka be kalam bila kunye munye nu be la kalam bila kunye munye transi la kalam bila kunye munye tumasi la kalam bila kunye munye bolo samiri la kalam bila kunye munye bolo aw yere de be man tasabbaha bi ghawm fa wa minhum aw yere de ben nasara la dege la bene aw yere de be yahudi la dege la bene fo sila mon ka sabori la ka saga kode akata qur'ana ma akata sunna ma akata sarfu salu ka ta fuloma mo ni ma bonya soro ala patola ni ma bonya soro ala ka dina keli la tinyaka ito bonya soro foila nahnu qawma ajana allah bil islam fama mubtaghaina li hijjati min ghairi ajallana allah umar ibn khattab yodemo ako nye mo de ala ya bonya ni islamia de ni mo ko ibe bonya ni korta ni fe ngora ni islamia ta la bi dogoya awodo dogoya be jamana ka islamia islamu be dogoya ma dogoya bo be kuma suli da be ngore to ko be bonya ni korta ni fe ngora de be ni islamia o de foi sura la ni dogoya ma ala kan kisi kan tanga ka hakki manda ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين